yɔrɔ la o kumana hɛrɛ do o kama aw minnu bɛ ka an lamɛn radio sanfɛ ni sanga in na n'a Franka radio Idrissa Sidibe ne bɛna bi maa welelenw ne ka olu bisimila k'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibara kumaba minnu ni sugandiri tagara ka olu lasɛgɛrɛ kibara dibaw bɛ se k'o hakilinaw di o kan cogo min na o kama laadala maa naani minnu n'olu bɛ wele i k'a dɔn kunnafonidi kunda olu bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban bi don maa welelen fɔlɔ ye Bubakari Payitaw ye Bubakari Payitaw ale ye kunnafonidila ye a ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban Bubakari Payitaw an b'a f'i ma k'i ni ɲakuma k'i bisimila. Sidibe n b'i fo. A diyara n ye. K'i waleɲuman dɔn. N bɛ n barokɛɲɔgɔn n b'olu fo. Tubarikala. N sɔnna jamana in kuma gɛlɛya dɔw gɛlɛya bɛ kuma la bi. A bɔra kuma yɛrɛ la ko hali bolo tacogo n'a bilacogo ko n'i m'o dɔn ko bɛ se ka kosi ma donc o la minnu sɔnna o n'a ta bɛɛ olu sigi k'u hakilina fɔ n b'u fo. Baasi tɛ. Minnu bɛ k'an lamɛn minnu bɛ k'an lajɛ. Nouveau télé ani FM a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ maa filanan Yusuf Sisogo ye kunnafonidi gafe min n'an kama ko alternance ale ye o maa ɲɛmaa ye a yɛrɛ ye dugulen ye k'a dɔn kɛnɛ in kan Yusuf an b'a f'i ma k'i ni ɲakuma. Idrissa k'i fo. A diyara n ye. K'a fɔ an ka mɛnbaga ni an ka ɲɛbaga bɛɛ ko Foroba baro tɛ di 7 sur 7 de. Siga t'a la. Sabula ni y'an saba sigilen généralement an m'o hakili jigin Foroba baro la. N'Ala sɔnna. Donc k'i fo. A diyara n ye. K'an barokɛɲɔgɔnw bɛɛ fo. N'Ala sɔnna. N bɛ Isa Kaba yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ka dugawu kɛ denkuranin ye. Awɔ an fa tɔgɔma don. An fa tɔgɔma. Awɔ. A n'a ba. N'Ala sɔnna. A n'a fa yɛrɛ. Ala ka sijan d'u ma Ala ka sijan di denw ma. Allahumma amina. Renouveau yebaga bɛɛ a filɛbaga bɛɛ an bɛ bɛɛ fo. N b'a fɔ k'an sigira an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka jamana kuma banna. Inshallah. Yusuf Kulubali i ka dɔn min bɛ kunnafonidila don radio an parla o tɛmɛnen kɔ kunnafonidi gafe min fana la ale y'o maa ɲɛmaa Yusuf b'a f'i ma k'i ni ɲantuma. Janjo n b'i fo. A diyara n ye. Ka ni n kɔrɔ minnu bɛna baro kɛ k'u fo. Tubarikala. Ka tibila baara kɛbaaw fo n'olu minnu ma sɔn kumakan bɛ dan min ye kumaso kɔnɔ yan nɔ. Siga t'a la. Ka renouveau ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Ka voix fara n kɔrɔw ta kan ka dugawu kɛ n kɔrɔkɛ ye n'o ye Isa Kaba ye. Ka fɔ Ala ka den balo. Ka félicitations. Ala ka a dɔgɔnin caya n'a kɔrɔ. Amina ya Allah. Bada sur les ina Soriya ma f'i ma k'i ni ɲantuma. Idrissa an b'i fo. A diyara n ye. Ka renouveau kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Tubarikala. Ka dɔw donkɛ jamana in ye. Renouveau du a bɛ ka mɔnɔ bɔ an nisɔndiyalen don. N'Ala sɔnna. Ka sababu kɛ an bɛna an se bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se denkodekɛyɔrɔ la. Inshallah. Ka dɔw donkɛ den ye ani hali bi a ba fana an bɛ dɔw doku bɛɛ lajɛlen ye. Inshallah. Ko Ala ka den balo. Amin ya Allah. Ala ka an bɛɛ sababu ma. Ami. Bi aw y'a faamu k'a fɔ ni maa naaniw bɛna i k'a dɔn hakilina di kibaruya kumaba saba kan Mali, Burkina, Niger ninnu kɛn bɛ kulu ye k'u yɛrɛ ye jɛkulu kan ko ma ko AES o kama AES kunkan o kibaruya bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO da bi sɔgɔma in na bi sibiri yɛrɛ o la yala hakilina miiri bɛ se ka kɛ jumɛn ye an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ mun bɛna se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni kibaruyaw o ditaw o la o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Kamanagan ni Jɔrɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ bada Kamanagan ye maliyɛnw dala o ye kuranko ye ministriw bɛ tɛmɛ an ka kunnafoni soba fɛ ni o ye ORTM ye an y'a ye k'a fɔ ministre min ɲɛsinnen don jiko ani kuranko o ɲɛnabɔli ma i k'a dɔn n'o bɛ Bintu Kamara ko fɔ ale kɔni ka kɔrɔfɔkan min n'o tora jamanadenw da k'o ye opération muɲu ni sabali ye ayiwa hakilina miiri fana bɛna k'o kan o tɛmɛnen ka bɔ yen malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔba min n'o kuma fana fɔra o kumana an b'a dɔn k'a fɔ o baaraw fana nun donna yala an bɛ se k'an sigi ka mun makɔnɔ bɛɛ lajɛlen la Yusuf Kulubali an bɛ bi ta daminɛ ni e fanfila ye Mali, Burkina, Niger AES jamanaw kunkanw kibaruya bɛna don CEDEAO da bi u bɛ sigi jɔnjɔn kɛ a la hali n'a sɔrɔ kɛrɛfɛ kɔrɔfɔw caman bɔra bataki wɛrɛ bɔra a kow kan an bɛ se ka bi sigi ni ka mun makɔnɔ n'a ye. Bon, Janjo n b'i fo tuguni ka hakɛto ɲini kɔrɔ fɛ ka kuma ta sabula ka da kan n'i ye kuma di dɔgɔnin. Awɔ bi ta o de y'a to an y'a daminɛ. O kuma ka ca dɔɔni. O n'o référé fana ka fɔ ta kan. Voilà donc n bɛ kuma ɲini u fɛ ka kuma. Janjo n'i y'a jateminɛ c'est vraiment dommage k'a fɔ bi an ka se nin yɔrɔ la. Anw bolo bi ka fɔ sigi ka taga kɛ AES kan bi o kun kan ka éviter kabiri yɔrɔ jan CEDEAO yɛrɛ fɛ wa kun kan ka éviter kabiri yɔrɔ jan min AES yɛrɛ fana
jamana olu fɛ parce que an ka faamuya la CEDEAO ye ɲangili caman ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma minnu bɛ yen na an b'a jigiya k'a fɔ ko binganiw no AES jamanaw fana ye décision min ta k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ an b'a jigiya k'a fɔ AES créeli kun o ɲa n'a ta o ta o kun man kan tɛ ka kɛ sababu ye an k'a fɔ k'an bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ donc a fan fila bɛɛ lajɛlen de don an ta fanfɛla la donc bi k'a fɔ ko sigi bɛna taa kɛ nin de kan i b'a fɔ min ye Nigéria jamanakuntigi kɔrɔ a ye kuma minnu fɔ i b'a jateminɛ k'a fɔ bi kun kan ka sɔrɔ CEDEAO kun bɛ ka mɔnɔ bɔ de CEDEAO dɔ bɛ ka fara a jama kan ni o lieu dɔ ka bɔ a la au lieu que min ye nin wagati in na k'a fɔ ko dɔ ka bɔ a la c'est vraiment dommage k'a fɔ ko sommet bɛna taga kɛ nin ko kan mais de toute façon an b'a ye cogoya min na o de ye k'a fɔ an b'a jigiya k'a fɔ ko comme ni zena ta tɛ an b'a jigiya k'a fɔ sanction ko tɛ mais an bɛ se ka bɛn fɔ la cogo di CEDEAO tagaɲɛ kama parce que kuma o kuma ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan mais est-ce que ayiwa ok ouais parce que an t'a ye an tɛ CEDEAO ye i b'a fɔ ko Alassane kunkolo i b'a fɔ ko Tinubu kunkolo an bɛ CEDEAO ye i b'a fɔ jamanaw de i b'a fɔ Côte d'Ivoire i b'a fɔ Mali i b'a fɔ Burkina an bɛ CEDEAO ye ten de donc vision kelen peut-être vision kelen tɛ mɔgɔw la CEDEAO ko la an bolo CEDEAO ye jamanaw de ka fara ɲɔgɔn kan ye min ye sur le plan économique walasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni o bɛ tiɲɛ kuma o kuma an b'a ye k'a fɔ min ye o kan ka éviter. Base Buba bi CEDEAO bɛna taa hakilina miiri kɛ AES jamanaw kunkan kibara kan Niger Burkina ani Mali Kulubali ka fɔ la c'est peut-être regrettable mais est-ce que bi ninnu kuma in maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ olu fana bɛna taa fiɲɛ kura jumɛn bɛna taa fiyɛ nin ko da la. Bon, et je crois que comme ni sigi ma kɛ on peut pas dans les secrets de Dieu mais an bɛ an ka jateminɛ an ka faamuyaliw bɛ se ka an bɛ se ka hakilina dɔw de dégager dɔrɔn o ye peut-être comme jamana saba in kelen k'a fɔ k'u bɔra CEDEAO la an y'a ye wulikajɔ caman kɛra sɛbɛnniw caman kɛra CEDEAO yɛrɛ ye a ka sariya senw caman bɔ ka bin mais o bɛɛ n'a ta jamana saba in ko ko olu bɔra et puis u bɔra sansan de donc sini tɛ kɔrɔ la sinikɛnɛ tɛ kɔrɔ la effet immédiat donc avec effet immédiat donc je crois que o taa ni ka segin kumaw lettres ni sɛbɛnw taabolo fɛ i b'a ye k'a fɔ jamana saba in bɛ niveau min na sisan pour moi ils ont atteint un point de non-retour maintenant CEDEAO bɛna taa sigi min kɛ soit pour entériner ok on est d'accord que jamana saba in ko k'u bɛ bɔ bon k'u bɛ bɔ avec effet immédiat donc an yɛrɛ fana bɛ sɔn k'a fɔ u bɔra avec effet immédiat donc conséquences minnu b'o la conséquences juridiques fɛn b'o la maintenant u b'o bɛɛ bila en place c'est-à-dire que nos ressortissants qui sont dans ces pays maintenant u kan ka minɛ cogo di u kan ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ je crois qu'ils peuvent décider ça soit ils peuvent décider bon malgré tout ce sont nos frères bon on va continuer les négociations ka kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn kɛ halisa même si il faut aussi CEDEAO ka a taabolo falen minan caman kɔnɔ parce que bɛɛ b'a dɔn bi n'i ye CEDEAO ta ka jateminɛ jamana saba n'u ye communes fɔ c'est valable parce que CEDEAO à un moment donné c'est devenu parce que n b'o fɔ mun na an y'a ye k'a fɔ Faransi président tun b'i sigi ka kuma dɔ fɔ ka kɔn CEDEAO jamanakuntigiw ka lasew ɲɔgɔnyew ɲɛ wa a bɛ ɲangini minnu fɔ an b'a ye ni ɲɔgɔnyew kɛra o ɲangini kelenw de bɛna donc o b'a jira k'a fɔ an na CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ ko gɛlɛya caman bolo wɛrɛ tun bɛ se ka y'a ko la maintenant moi mon problème c'est que aujourd'hui an bɛ ka taa AES la an bɔra CEDEAO la moi je pense que la moindre des choses jamana saba min ye nin décision ta ɲɔgɔn fɛ an b'a dɔn similitude caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ u jɛlen don fɛn caman na coup d'état de kɛra jamanaw kɔnɔ lakanabaliya b'a jamanaw kɔnɔ sɔrɔdasiw de b'a jamanaw kɔnɔ bon a jamanaw confronté don gɛlɛya caman na bon mais malgré tout moi je pense que la moindre des choses c'était au moins de demander hali ni u ma anw ɲininka olu ka par exemple le cas du Mali o min bɛ ne intéressé particulièrement parce que en tant que malien hali ni o y'a sɔrɔ dɔw bolo ni an ye fiɲɛ sɔrɔ transition na k'o fɔ an bɛ bɔ Maliya la mais an kun ka kan ɲininka même à travers le CNT hali ni o tacogo depuis a bɛ ta wagati min na ne ko n ko a ma ta tiɲɛ. mais CNT est d'accord non? Oui non mais non au débat non pourtant c'est les représentants de non CNT est d'accord et puis si gane ko fɔ o débat ma kɛ télé la an ka o mɛn a ka fɔ an ye maintenant mun ni mun bɛ na kɛ donc moi je pense que c'était la moindre des choses voilà o de kɛra fiɲɛ ye parce que il s'agit de l'avenir de toute une nation olu bɛɛ ta ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mais c'est-à-dire que teliya min bɛ ka kɛ an ka bɔ a la moi ne b'a ye cogo la sori AES kunkan kibaruya bɛ ni n k'a fɔ CEDEAO jamanaw na bi e ka jateminɛ bɛ se ka kɛ jumɛn y'a la
yani ɲɔgɔn kibaruyaw ka di. D'accord. Seulement que la peur a changé de camp. C'est pourquoi on parle de réunion de la CEDEAO aujourd'hui. Ça me rappelle l'un des pères fondateurs de la CEDEAO, Nigérien président Korododo. Il rappelle donc président Mounoumbé CEDEAO Kono. Qui rappelle donc Francier. Qui rappelle donc Alassane Ani Macky Sall. Ah oui, le trois c'est bien. Oui, vous le connaissez, non, le démon. Il rappelle donc là. Non, il rappelle que Mali a fait Mali Burkina Niger Fanaï. Mais quand tu cites les noms des présidents, moi je le cite parce que je suis allé très loin à l'intervention dans Google Kono. Non, mais toi tu n'as pas fait ça. Non, tu n'as pas fait ça. Laisse aller dans le fond de mes idées. Il a fait un rappel, rappelé à l'ordre. C'est le président qui s'immisçait, en l'occurrence Macron, dans l'affaire de la CEDEAO. Si nous avons des problèmes aujourd'hui, Macron du mais à quel quoi faire? Non, écoute, sorry. Je vous en prie. Il va accuser les gens. Non, ça c'est mes analyses. Tu ne peux pas m'empêcher de citer le nom de Macron. Allez-y. L'affaire a changé de camp. Et je reviens là-dessus, au dédo. Moi, à la place de ces présidents aujourd'hui qui sont invités en Tétaou, en Borakono, avec effet immédiat, quand la notification dit, et pire que tout ça, nous de fois qu'on a fondé là, va un peu. Nafata à quel là? Non, Nafa du même ben. Non, je n'ai pas fini. Mais je n'ai pas fini de ça. Il a aperçu. Moi, je n'ai pas fini. Je n'ai pas fini. Ni étant jatemene. Je n'ai eu la parole. Il y a un gâteau béteke. Bon, prends la parole, après tu me reviens. Ok, donne-moi le temps nécessaire de parler. Voilà, je Idriss Ambi faut je crois que Ntoroma est comme un béfo parce que ni CEDEAO jatemene. Ça dit que bine be yere ngininga. Est-ce que mo munu ni jamana saba mi ni décision ta? Est-ce que comme yere ba fo Mali yere ba fo chikomi, est-ce qu'ils ont tenu compte des intérêts de leur peuple? Parce que ni a jatemene ali Patrice Talon yodo fa ka kuma ko les peuples de la CEDEAO sont intégrés. Ni problème avec dirigeants de Nyogonje, avec chef d'état de Nyogonje, sinon peuple Côte d'Ivoire du Mali, Côte d'Ivoire du Burkina, ainsi de suite. Je crois que Djamana a intégré les deux. Et ni a jatemena CEDEAO ça fait 407 millions d'habitants. Il y a Djamana Dembe Franoa. 407 millions d'habitants, ça veut dire 400 potentiels consommateurs. Donc, ni au Béjatemine, et quand là, quand Kibebola, moi je crois que au dé Madjé, il peut être à faire et normalement, le peuple quand a consulté Nina, le peuple peut consulter, tu vois, une assemblée normale, il peut passer à l'assemblée là-bas, le peuple va représenter. Une assemblée, toi tu passes par un référendum. Mais quand vous lidrez sur ma carte, non, Djekoulou fana bolé par un référendum, est-ce qu'il y a beau bec ou pas? Non, parce que Djamana Maraba fana peut-être. Il va de référendum, parce que Nia Jatemine, Mounou Bankou Nabi ou ma Kalafilima Kekousi. Donc, ils n'ont aucune légitimité. Non, légitimité t'es à qui la ironteo. Peuple de manifester, peuple de calafilier, kafo, non, son aïgassi. Ni agira ou là, il sait qu'à fond, j'ai agi au nom du peuple parce que j'ai la légitimité. Mais notez, Abel sera coup d'état de là. Ni sera coup d'état là. C'est-à-dire que la moindre des choses, ni il y a peuple de consulter, décision. Je crois que l'ancien président nigérien, il barra nous à CEDEAO, il barra nous à AS Morobul. C'est-à-dire que il lettre mais c'est bon, malheureusement, le lettre contenu là, ne m'a pas cité les yala. Donc à Kodro a fin ça va défaut, fin bas ça va défaut. Si fin follow mouillé, quand va gagner CEDEAO, Djamana on fait, ou quand Niger, Mali, Burkina, ou à sanction levée. Nos sanctions levées et puis à bas ni jamana sawa min ko kube fait ka retiré ka ba fouiller ku ga retrait attiré ka en tout cas ka samangabo ou ka to communauté parce que pour lui communauté était seulement ce n'est pas la communauté des chefs d'état c'est la communauté des peuples de dos donc no bochula et puis ko CEDEAO Djekoulou me citer les un exemple un peu partout à travers l'Afrique et même à travers le monde et ni à la jatemine à l'Union africaine des États-Unis d'Amérique du Nord aux réalisations doivent passer de là-haut. Ça passe par les organisations sous-régionales. Afrique sous-région, nous pays. Avec dame là où de là où nous intégré, faut nous intégrer là. Ou bien faire un maintenant les États-Unis d'Afrique. Donc Koumbe Sigina.
donc kumba de besigina c'est à dire que moi je crois que bébé ji doni ki kanyama kuji là pour que anga maintenant on revient à toi, c'est à dire il y a été mouillé mais quand tu dis qu'il communiquer calan et car ça trop fort ne faut pas qui là mais là écoute-moi, il faut que les choses soient claires aussi. Écoute-moi très bien. Voilà, tu peux te référer sur les présents mais pas sur le communiqué. Écoute-moi très allez-y, bien. oui. M'a fait comme il faut. Quand on m'appelle sur le plateau, ne auta fenga kuma au kana moule quoi. Donnez-moi le temps de parler. Je suis là pour ça. Oui. Ah, lettrier. Et tu crois à ce qu'il dit et tu ne crois pas à ce que moi je dis. Mais on est là pour des arguments. Non, mais argument pour de là, ne fais pas de parti pris. Donne-moi le temps nécessaire de parler. Maintenant, nous des fonds, on gagne ta mieux. Ce sommet n'a pas de sens. Parce que Ambora Sideola, quel est Flana, un sommet des chefs d'État qui convoque des opposants à des rencontres. Mais ça, c'est quel sabotage? Et vous voulez un apaisement. L'ancien président du Nigeria rappelle Michael Letrikono. Malheureusement qu'il n'a pas vu ça. Je le renvoie à voir encore la lettre. Rappelle Michael Letrikono. Sidao Sigikuma. C'est-à-dire à la mission, à la baraque où il y a oui, tiens. Ambeya ye CDAO ayesi sigile. Munu be ka CDAO piloté bi. Ouye bagabali mitaka nyasi président numa. Mais nous lui ka responsabilité te ka bon. Et puis les sanctions qui ont été prises contre ces pays-là, c'est pas des sanctions qui visaient directement ces responsables-là. C'est le peuple. CDAO sigira, peuple de Kama. Faciliter les va-et-vient. Car sera Moussaka au fait en innovateur. Mais toutes ces sanctions-là qui ont été prises contre ces pays-là, c'est le peuple qui a subi ça. Et ni jamana marabaga ou koko olu te janoy olu fana bu bo ko ka jekuluski. Où est le problème aussi là? Et surtout que papier dirait auma antala kaban effet immédiat. Abeta Moussiko, c'est là où Katla Koko président invité. Katla opposants, les opposants du Mali, les opposants du Burkina, du Niger, ils sont tous présents là-bas. Ok. Alors maintenant, pour que Gaboni Baroukona, c'est-à-dire ni kuma qu'on a ça, RFA Bibina, c'est là où Keta Kanke Dumei, AS Jamano Keta Kanke Dumei. Très bien. C'est là où Keta Kanke Mi, où est Jamana Mounou Koku ou Bora Allah, ou Ka Jamana Numboya, parce que c'est des pays souverains. Comme les pays qui sont membres aujourd'hui de la CEDEAO. Maintenant, nous, Koku, sanctions, Koku, sanctions. Jamana nous sait qu'on bolola. Jamana ou ka directive di kaba, ka baraketa ou di kaba. Grâce aujourd'hui à ces transitions là qui sont dans ces pays là aujourd'hui, Jamana ou conclara Jamana doula bi. Bimie biro olu kera Jamana keli. Donc Jamana kono dunka la ni odi. ASK keta ijme. ASK keta imi. D'abord, Guillaume Medi Jamana Nunokono. Car terrorisme clé. Takasri Aninoche au cas Timé. Ou Asika Laini. Asika Laini frère du May. Jamana Kono de Domembe Ankambi. Fraka sur ou la Telia ou Ferro Telda. Basse. Bokar, voilà ça Gaboni ni Chija Kona. Bi Ambe Anyi Jatneke Yetala. Mais Bibi na Efe. Sidao Amisaka Biska Kanga Kebaye. And AS Jamana Kang comporte tout. En tout cas, c'est quoi les bébés à l'amboratoire on a amené que tout le monde a du boulot pour des clans. Oui, bon, maintenant, nous avons faut encore que ante concours là, ante nyondana quoi. Ce sont nos frères Alnibi, Aleuka Kumorofo, nous on badon ni jamana nous kono Maliens beka boya misoro ni jamana nous kono. Donc, moi je pense qu'il faut faire énormément attention. C'est-à-dire que c'est vrai, c'est des hauts flis là sur beaucoup de points. Nous font la combat là, chité au soso. Mais aujourd'hui, moi je pense que peut-être à travers ça, c'est là où c'est que Jamana nous Jamana nous c'est qui parce que oui, ou sera Yoromina, nous c'est qui n'a pas nous faut voir Jamana de oui. Alno asro, oui des choses takasro ou sera ana. Maintenant, bi c'est là où je crois qu'à Lagé, aller y a un fonctionnement. Avec Tchokodi, il y a les CEDEAO c'est faire son bilan à Sigira, Wakati Minakase Bima, Mouni Moukera. Et je crois que à quand œuvré jusqu'à présent, et Jamana Savamungo Bikou Borala, où c'est qu'à Segin Tchokodi, Alni 100. Peut-être que je crois que Fenobe Bla Tabalka, Dobe Dota, je crois que Seginu, Sega Boloda, solution à Sega Soro Segnina. Sinon, Boli, tantôt peut-être que le PO, Neba Don, avec la Galamisi, Malioma, ni Jamana Nkono. C'est-à-dire que c'est vrai, moi, Chamama Fo, ou Fenega Jamana Do Manfi, d'accord.
C'est vrai que Djamana Kuntugu, à un moment donné, des gens d'autres, ils n'en font rien à faire un tour, mais c'est-à-dire que le peuple de la CEDEAO, en fait, c'est un même peuple. Et seulement, ces dirigeants, on les fait donc à fond. Maintenant, moi, je pense que CEDEAO, quand on a auto-bilan, maintenant, les pays de l'AES, je crois que nous faisons quand on a adversité, pas nous sommes obligés d'aller ensemble parce que, Malita, en frontière, ni jamana badeli donc am frontière ni jamana mun c'est ka fo ko amanda 3 dala parce que jamana saba indoro mambo amogoti jamana wara donc il faut anga barake ka fo dans les jours à venir amogo be joni jamana bela jila donc amase anga kogo bekari ka bombe ka bi donc anga fendo to ka kala semaine to dona na tola Ganjo ne ma ne o defo ngo AS inkreli nete a contrôle parce que ni a jatemna baita o ya faka kuma kono ni jamana sabai spécificité do be minte jamana tonna andu ay c'est al ni CEDEAO ta il y a une telle lourdeur administrative que n'a fera ka giringa kodo ke sang par exemple dans la lutte contre le terrorisme n'a fera ka force en attente blassa abeta ça va prendre du temps les états ne sont pas prêts donc al ka daodroma AS nga créé parce que ASB avec comme il y avait Liptako Gourma ou bien G5 Sahel a voulu les remplacer d'une manière. Donc moi je suis totalement d'accord que ASI a créé. Mais c'est là où Bolinde, franchement, n'est qu'un tas de qu'on fin de bola. N'a te kuka ou iresigiro makarani qu'il n'y a te qu'on faut y aller franchement parce que n'y a déjà terminé. On a beaucoup plus, surtout Mali, Niger, Niger, Burkina, où les pays de l'interland c'est Korojitam fait, on a produit chamambe importé de Ghana. Donc ni ata na dawo kale ga dawo droma ani to ka nga jeno ko et surtout que nous mettons par exemple minta nya fongo Union européenne créer la mondiale parce que ya jatemine ka États-Unis be Chine be Russie be olu be jamana bawdi olu jamana ukacha donc nan fana mo fara nyogonga c'est-à-dire ka fanga do so betla ka entreguer donc nam ensemble be gasigi et au moment où la CEDEAO est cité un exemple un bon exemple à travers l'Afrique nan fera ou rotikelen de fissure benake moi je crois que ne be mingi nga jamana kontiki fait ou galsa ou hakli jagabo ou jatemine ka fo nous ga kele connaît ka peuple de ga intérêt défend franchement ils doivent réfléchir 1000 fois et de ne pas sortir Youssouf Koulibaly mun kanga ke am CEDEAO kanga mun ke AS kanga mun bla AS kanga mun ta mun kanga ke bon ani ya jatemine kuma chamana iba soro na me débat Isa Walma era awa fodi eki dadi eka di karsama mais ni aye bebi ga kuma no ba ira ga fo angana no wonege l'air est grave de angana no wonege parce que moi je suis sûr que ni jamana dongo ni ngana ukunta yeta boli ko ukunta yeta et je pense que ka fodi ko sira obiga keta ni kuma do la ne sori fam. Et moi, je préfère que les gens jamana continue to fogate be jamana parce que ni go kanga baroga la sanga bio je serai à l'aise mais ni go kanga baroga Côte d'Ivoire quand ne Youssouf dona Côte d'Ivoire c'est un jojo ma dona no yami et je sais que au wakati Côte d'Ivoire doni kunga no ne bolgate me Niger ka donc fin chama be no anga au facteur ou jatemne wala ça kuinga na tien quoi parce que kuinga ya débat de Corée fort et fait ngono CNT gono. Malgré tout ce qu'on peut reprocher au CNT, je sais qu'il y en a qui ont un débat. Ouais, mais avant Taraka, CNT, est-ce que CNT aura décision de Kalama? Exactement, c'est encore plus grave que CNT m'a consulté Femna, que CNT kana ka déclaration go kofe ka foka ba job président la transition kofe ou là. Tout ça nous montre que Kafoko combien nos démocraties sont vraiment malades et que anganga ko ou la Kenya. Kora foko et transition be et jamana minuna ame fera bord kono. OK. Ame fera bord kono et dunula amina bord kono. Amana je tugu amina bord kono. Et AEC mi frère AEC Torre Doron. Ça aussi c'est exclusif parce que il va sur niveau AEC ni Côte d'Ivoire go kata ayre Sahel la qualité Sahel gono donc Côte d'Ivoire tu sais ga do AEC konna la mais fait mbe no ko ba be fra no ngani wakati na si tout nga débat mené ni rappel doké mongo mi Mali ga sanction parce qu'il faut pas gagner no go mongo mi Mali ga sanction follow ni ko imbela bi oga jamana be AEC kono. En son temps c'était Roch Marc Christian Kaboré qui était le président du Burkina Faso et président en exercice de l'UEMOA au lieu de
Burkina président ni UEMOA fin tagabo espace UEMOA kono katagana e fo Nigeria kataga e sigi ke UEMOA sigi ke no ka décision taga Mali sanctionner fo donc on va ira ga fo jamana ou te quoi ngodo de be jamana nunu kuna ni kele kanga ke dans ce sens là et amba jiga ga fo bi c'est là sigi na au moins et sanction ga taga bo Niger kan ni wakati na we gela ba amina anka jamana kunga kibera mi ni taniga segimba be kala ka koro amba ye ka fo pelanko gele mana fo ko bi kutenga kuranka tige kabi ikado utu octobre septembre ukoni mabsegi isioni sigi ikado nyina sande kan mi yere la halina soro jigia ka dogon kosobe ministre lamena jemukan kan ko mako malikura tasira mina mi ministre Bintu Kamara temeni senve o mo ko ni aja tne fo fembi se ka taka kumana ka ko opération munyu ani sabali sorry. Bon, Idrissa, avant que Ankapuma Leka Bolika, avant. Non, j'ai dit, oui, il a fait et à quoi opération Mouniou ni Sabali. Oui, mais justement. On parle de ce chien. Oui, parce que Amako Bode l'habit. Alors, le pays a besoin de ça aujourd'hui. Ah, mais c'est pourquoi on demande ton avis. Voilà, mon avis est Kapuma Diamban. C'est-à-dire, avant que Ankapuma Malekura Tasraka, Aboraka, télé la Kumaka Dokeo. O griyarani o to nebe ni ndema an kuma je dis bien l'opération Mouniou ani Sabali so c'est précis que ça e ka kuma tuma menale e ka kuma tuma menale tamane ko tewo ye tama fo kan ako kan ka abina fo solution te an wajibelu na non kana fo sa solution te ça ah ya basi bismillah e be se ki bla ministre place da solution ah Mouniou ni Sabali ko rami aw be sente ko na bora kuno kana amenale Mouniou ka me fo ça e ka tout ça kuma diamo ay don message ko na drôle menale o ba ene do sente ko na avant que aka Malikura tasra ka boli ka ke ay bol do ke sorry je dis mais sorry comment mi bolo non j'arrive tu es précédé ay sorry comment mi bolo oui mais allez be ka kuma ti tu as dit la parole là maintenant ay boli do ke avant cette sortie là non moi je parle de cette sortie non j'ai compris je vais en venir OK viens sur ça je vais en venir kanato kadri kono ça mena mais le sujet c'est ça. Allez-y. Voilà, donc maintenant, avant cette sortie-là, Malikura Tasra a sorti de Kefron. Non, bismillah. Ni sorti ni a beau de dafa. Parce que sorti folo min no kera. Mankan wulila façon kono. Munuma aka kuma kan famia. Aka sorti folo au kera mankai. Ni be sorti flanake. Va dans le sens de l'apaisement maintenant. O de Mouniou ni Sabali yoro nali. Sinon le problème c'est quoi? Avant que Malikura Tasra a kapuma ni rola, avant qu'elle sorti folo kanga ke, cette ministre là, elle devait être d'abord devant le sentier. Mais à un fo, de me jamana kono deunka. Wajibido, ils sont conscients de ces difficultés là. Qu'est-ce qu'il faut aujourd'hui pour aller à l'apaisement? C'est de demander aux Maliens, anga Mouniou, anga Sabali, comment tu sais qu'à fo kateme au camp. Mais au fait, faire do besinao. Ni assemblée c'est dommage parce que ça c'est le médecin après la mort. Comment quand mon fera ministre fait si un tel de ministre voulait madame la ministre ni gelea be Mali Kouranko là et d'où na l'entrée kana blabila faire du matin il fait tout à fait au Kenekan mi me faut mais si un tel c'est dommage que en toute sincérité où est sorti Mikekounou, ça c'est le médecin après la mort. Les Maliens ont beaucoup compris qu'à fort Galéa Moubé, c'est vrai. Assimi, Ani, Aka, Mogoto, Ousiglinta d'affaires. Parce que France Rolembe, ou bien qu'à Froini Galéa Nouna, il n'a pas comme un justement, c'est un thème comme dans quelqu'un à la. Donc, on a sorti là, où est dans quelqu'un. Donc, Frado Rolembe, qu'à Galéa Nounou, Amana de Sungolo Kono, avant Ganga de Sungolo Kono. A gɛlɛya kɔni tɛna ban u ko kɛmɛ sara la bi sigi u bɛna k'o ta gɛlɛyaw la donc o ye bara dɔ mais c'est trop tard an bɛ se ka jigin ko gɛlɛya ye wa Payita o bon Janjo Masa ni nin bɔra ministre da ko Mouniou ani Sabali a bɛ ne jigila misɛnya contrairement à mon grand frère Sori parce que Malien mɔgɔ bɛ courant la c'est que kɔngɔtɔ tɛ foyi mɛn dumuni filɛ na dumuni kɛ mais Mouniou ni Sabali au même moment o jamana kelen kɔnɔ an m'a mɛn ko fɛn bɔra président sara la an m'a mɛn ko fɛn bɔra premier ministre sara la fɛn ma bɔ CNT mɔgɔw ka sara la groupe bɛ ministre ka da la donc anw ka Mouniou ka sabali
anw de ka baaraw bɛ ka tiɲɛ anw de tɛ ka se ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso jɔlen don fɛnw bɛɛ jɔlen don o waati kelen ni kuma wɛrɛ ma sɔrɔ minisiri da ko an ka muɲu ka sabali a bɛ ne jigin misɛnya min bɛ c'est comme fura foyi t'u bolo solution foyi t'u bolo a kɔrɔ dɔw ye ou bien hali n'a a fura b'u bolo u tɛ a kɛ min bɛ n conforter o position na o ye CNT Assane Sidibe a ye vidéo dɔ kɛ a vidéo tun bɛ réseaux sociaux kan kunun a ye kuma kelen de fɔ n y'o kuma de ta a ko centrale 4 nin pour que k'a fonctionner ne m'a fɔ ale de y'a fɔ ko miliyari 40 ɲɔgɔn na kalo la ko o de bɛ don a la ko hali ni o bɛ yen bi ka don a la ko e préfère ka dibi dɔɔni di mɔgɔw ma pour que ka o wari don dɔwɛrɛ la donc o b'a jira ne la k'a fɔ bi ni hali ni fura b'u bolo ni wari b'u bolo bi ka courant di an maliyɛnw ma il préfère comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ka dibi dɔɔni d'an ma ko k'a wari don fɛn wɛrɛ la mais pourtant o waati ni dibi bɛ ka d'aw ma ka o wari don fɛn wɛrɛ la parce que priorité wɛrɛw bɛ yen nɔ an m'a mɛn ko dɔ bɔr'olu ka sara la an m'a mɛn ko dɔ bɔr'u ka budget la an m'a mɛn k'u ye u ka hakɛ foyi bila jamanadenw ye mais ko jamanadenw ka muɲu ka sabali pour moi c'est vraiment une insulte nous le gouvernement est là ka na ni fura de ye an ka gɛlɛyaw la mais gouvernement tɛ se k'a fɔ muɲu ni sabali ko y'an ka fura ye o tɛ se k'a kɛ an ka fura ye non ministre ka bɔli yɛrɛ y'a yira ministre ka bɔli yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jigiya tɛ yen quoi jigiya de tɛ yen wa courant ko yɛrɛ tɛ ɲɛnabɔ wa hali ni musaka bɛ yen olu tɛ a don a la CNT cɛ de y'o fɔ parce que moi a ma fɔ wa oui a y'o fɔ ko hali ni o wari bɛ yen bi il préfère ka dibi di mɔgɔw ma c'est encore plus grave c'est comme si an ka baara bɛ ka tiɲɛ an ka mɔgɔw bɛ ka sa dɔgɔtɔrɔso la CNT ka foyi t'o la mais CNT ka hakɛ kelen ma bila an m'a mɛn k'u ye sara bila dɛ an m'a mɛn ko président dɔ b'a ka sara la an m'a mɛn k'u ka budget fonctionnement tigɛra pour que ka se ka solution di mais ni solution ma sɔrɔ fo ministre min bi kan ka sɔrɔ ministre min démissionné la o tɛna dɔwɛrɛ fɔ an ye ko an ka muɲu ka sabali mais non mais an bɛ taa min Youssouf alors maintenant est-ce que an b'a dɔn bɔko dɔ la c'est-à-dire jigiya kun fɔra k'a fɔ vraiment a yɛrɛ ministre ka bɔ da n b'a ta yɛrɛ da a ko citerne 57 Ɲamatuna non ça c'est un de deux mais à l'époque a ye waati min fɔ ko solution kun bɛ sɔrɔ a la est-ce que bibi na ninnu kuma ninnu ma a bɛ se k'i jigiya kɛ nin ko oui c'est à dire que ne bɛ ministre faamuya parce que et puis a b'a ka rôle de kɔnɔ a bɛ ka rôle min jouer o y'a ka rôle ye parce que ministre ka baara ye de ka apaisement kɛ parce que yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ a ka wagati tɛmɛnen a ko dès demain il y aura une amélioration dès demain donc halisa o demain ma se donc n'o kɛra elle a été quand même prudente ah non o bɛ bololo sanfɛ o bɛ bololo sanfɛ mais la min y'a sani ka kuma ye effectivement a kuma bɛ réseau sanfɛ parce que en confrère Boumabel o yɛrɛ de micro tendu a y'o de ko 40 milliards par mois k'o de bɛ normalement o de kan ka don énergie la effectivement o ye information min ye tiɲɛ de don parce que 1 milliard 200 millions par jour 1 milliard 200 millions par jour o de kan ka don carburant normalement pour que turbine ninnu ka se ka fonctionner donc bi état wari tɛ état bolo réellement c'est-à-dire que kuma in kolo ye min ye non Janjo an kana mununu kuma da fɛ wari tɛ état bolo aujourd'hui l'EDEM a besoin du cash argent cash o de kan ka di EDEM la bi pour que ka se ka carburant san parce que n'i y'a jateminɛ EDEM juru bɛ taa 600 milliards tout à fait o 600 milliards o ye fournisseur ta ye et n'a fɔra ko 600 en plus de ces 600 milliards il faut 1 milliard 200 millions par jour en même temps marché sous-régional la tɛ wari sɔrɔ juru ɲɛnama tɛ sɔrɔ et o juru bɛ sɔrɔ à un taux très élevé donc bi Mali o de la to a fɔra Youssouf y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ an ka kan ka bɔ transition de kɔnɔ tant que a ma bɔ transition kɔnɔ jamana tɛ se ka nɔgɔya foyi tɛ se ka nɔgɔya an bolo donc o de la to ne b'a fɔ mais minnu b'a ye k'a tacogo dun ka ɲi puis an ka non a tacogo ka ɲi a ma ɲi o tɛ problème ye c'est à dire que ne y'o de fɔ n ko hali n'a y'a sɔrɔ Assimi yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ président ye a ka fini da a ka kɛ candidat ye a ka passé au moins an ka bɔ transition kɔnɔ parce que transition ye période exceptionnelle de foyi tɛ se ka ɲa transition kɔnɔ hali n'a ɲana pour un bout de temps a bɛ tila ka tiɲɛ parce que fɛn bɛɛ lielen don musaka ko de la et bi maa si dalen tɛ Mali la kosɛbɛ ka musaka d'a ma mais mɔgɔ a ka ministre ka bɔli na jigiya ta donc ministre ka boli la c'est à dire tugu bari de don an bɛ se ka solution sɔrɔ pour un bout de temps ka dɔɔni sɔrɔ ka essence ka carburant san ka groupe la ka fɛnw la marché mais à long terme solution t'a la ministre ko an ka muɲu ko ka sabali mais a bɛ ka bagan ministre ma dɛ ayiwa a bɔra ale de la i b'o sori ka na ministre ka bɔli fɔlɔ min fɔ n'an m'o fɔ an tɛ filanan faamu Janjo ministre ko
ko énergie ko jɛkulu min bɛ sigi a kuma kunna ko président de la transition de y'a ɲɛmɔgɔ ye ko donc kan ka da président na o kɔfɛ premier ministre bɔra don min na M5 mɔgɔw taara a fo a k'u ma ko in bɛ président de bolo ko wa ko kuma bɛɛ a bɛ président ɲininka gouvernement de kan ka exécuter mais gouvernement de taa président c'est très grave dans une voilà, tu veux nommer. C'est très grave dans une république. Il est important qu'il y ait préciser. Mouna, c'est-à-dire, Premier ministre, on va supposer qu'il faut président de Assis. Maintenant, le Premier ministre, c'est département ministériel de Bénin. Et donc, qui va faire le ministère de l'énergie. Et le chef de l'exécution, oui, le Premier ministre. Et quand le ministre de l'énergie, le Premier ministre est président au Baraké. Mais ça veut dire que le Djamana fonctionnement est petit. Aïe, oui, il y a courant kan ka ɲini yɔrɔ min na dɛ o de yirala e la Janjo premier ministre o ministre de l'énergie ka bɔli fɔlɔ o a fila bɛɛ bɛ nin de yira ne na courant ko kan ka ɲininkali kan ka kɛ jɔn na u y'o o de fɔ an ɲɛna o ye président ye o ye président ye Janjo e ni ne tun bɛ premier ministre ka malikura ta sira kɛnɛ kan kuma min fɔra an bɛɛ m'a mɛn. Je fais confiance à la bonne foi du président de la transition. Mais Edem Kola, au courant quand on y a assimilé là. Oui, mais ça veut dire que on va refaire de fonctionner à norme de la. Ni yoro téléphone et à yefolo ministre de défense climat ko a bébé jala te kulubali. Awo fois a armement beso ba fo war dira ama angake ganya. Ko lu bode fo. Mais n'i y'a ye a ne bolo o ye ne fana kelen ka faamuya n'i y'a ye bi a ɲagaminen don f'a ɲɛ tɛ ka sɔrɔ parce que ji tɛ ka boli sira dɔ fɛ a boli cogo la ni ji y'a boli sira bila normalement président ye jɔn ye kuntana di bisa ma sɔrɔ président de bɛ ka mankan ci munna aw tɛ ka se ka kuranko fura sɔrɔ kuranko la premier ministre ani ministre de l'énergie mais n'o olu yɛrɛ ko k'a t'olu bolo dɛ k'a bɛ président de bolo o b'a yira k'a fɔ sori bɛ ka kuma min fɔ ko Asimi n'a tɔw bɛ ka solution sɔrɔ olu de dɛsɛra sorry hali n'a sɔrɔ a fɔra k'an kana an tɛgɛ fili fili ou bien il est bon kɔrɔkɛ min fɔ n'an bɛ kuma k'an kana an tɛgɛ fili fili hali n'a sɔrɔ o fɔra o fana fɔra awɔ an m'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan an m'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan non an m'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ malheureusement bon n b'a fɔ dɔɔni dɔɔni Asimi a n'a tɔw olu de dɛsɛra énergie ko la. Sorry Idrissa an ka bɔ transition kɔnɔ kuranko gɛlɛya i b'a dɔn kɛlɛ min don sincèrement non attends kɛlɛ min don i b'a dɔn Asimi ko kɛlɛ yɛrɛ de don quoi Asimi ko kɛlɛ de don mais ce n'est pas légitime u tɛ hali n'a sɔrɔ o don an yɛrɛ bɔra kuranko cadre kɔnɔ mais minnu bɛ fanga la bi an b'o de kɔ donc baara bɛɛ bɛ ka kɛ pour saboter les actions de la transition pour saboter à ce que celui qui dirige la transition aujourd'hui à Katara. C'est pourquoi il a vu ça, il a pris la chose en main et c'est normal parce que sabotage, toutes les tentatives ont été faites pour que une transition déstabilisée. Attends, non, ça c'est de la réalité. Ça c'est de la réalité. Je vous en prie. Non, je dis juste une question de l'errance. C'est-à-dire, et tu sais donc dans le et ne au fond comment dire président écoute allez président et bien aketo non il gagne la messe ne bi njinga la di e be ga jabi de di et des présidents et des premiers ministres et des ministres de l'énergie et dalu soro ka fo olu bi ke ka bara saboter olu bi chef e muna mais kuma kelen fina non réponds-moi non mais kuma kelen fina jamana mara tɛ parce que du extrêmement grave non du tɛ hakili ko de don ces transitions qui sont dans ces pays là les politiciens le cas du Mali voilà particulièrement le cas du Mali ils ont tout fait pour saboter la transition ils ont tout fait pour renverser mais écoutez il y a un ministre qui a démissionné en son temps pourtant a bɔra ka musaka ko dɔ fɔ k'a mako bɛ pour que Mali kuranko gɛlɛya ka ban k'a mako bɛ musaka dɔ la a bɔra ka fɔ a ye musaka sɔrɔ wa et puis John anga sabali sorry John jamana mi je vous en prie jamana mi san bisaba tiɲɛni kɛra et vous voulez qu'on amène des bâtons magiques tout de suite et maintenant Idrissa au furakɛ ninnu bolo mais u bɛ fura ɲini na le problème c'est quoi non le problème c'est quoi c'est que je vais vous dire aujourd'hui ceux qui sont pressés an ka bɔ transition kɔnɔ bi o mɔgɔw dɛ
olu de bɛ nin baara la ceux qui sont pressés à ce que aujourd'hui Assimi quitte o mɔgɔ de bɛ nin baara la an ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye ministre bɔra ka datigɛli kɛ CNT mɔgɔw taara kɛnɛ kan baara min bɛ sen na balen bɛ ka taa se sirakɔrɔ ma baara minnu kɛlen don machine minnu nana carburant minnu donna min bɛ ka bɔ Nigeria aujourd'hui Niger bɛ ka carburant feere Mali ma 40 dɔrɔmɛ 6 le litre an ka sabali o datigɛli bɛɛ kɛra et puis chez toi à Tétébougou chez toi aujourd'hui c'est 48 heures là il y a une amélioration muna auto fo la muna auto fo et ça se commence à kana an kana maliyɛnw jatigi sa baara bɛ ka kɛ datigɛli kɛra essence minnu sɔrɔ la mina minnu nana central minnu installé la datigɛli kɛra u bɛɛ la mais malgré tout ministre bɔra ka datigɛli ministre bɔra ka datigɛli CNT mɔgɔw taara kɛnɛ kan ka datigɛli kɛ sira kɔrɔ central minnu installé la ka taa bɔlɛnkɛ central minnu installé la ka a yira bɛɛ lajɛlen na olu baaraw bɛɛ ka kɛ et puis a fɔra fɛnɛ partenariat bɛ ani chinois cɛ fo in to yen sa c'est-à-dire fo dama minnu kɛra ni non écoute olu tɛ solution ɲini tɔw de mais fɔli tɛ o les gens an bɛ yɔrɔ min na a fɔra k'an ka mun ka sabali ta ye ko wɛrɛ de ye ko la quoi ayi an ka sabali sa kana fɔ aw anw n'anw bɛɛ de hakilina kelen o anw ko bibi na c'est-à-dire ninnu ka fɔta ye ani jigiya bɛ se ka kɛ jumɛn ye kuranko la mun ni sabali in kɔfɛ mais kaba Safurulaye Idrissa jigiya kɛlɛ ye jumɛn ye il y a 48 heures moi j'ai fait ce constat mɔgɔ mana kɛ cogo cogo non mais e ka na mɛ sa mais n ko solution de bɛ ka ɲini solution de bɛ ka ɲini maintenant o dantigɛliw yɛrɛ kɛra malgré tout ça aw dalen tɛ o la essence citerne minnu donna dantigɛliw kɛra citerne na ka citerne ja yira an na dɔw donna ka bɔ dɔw bɛ sanfɛ ka na irisiw yɛrɛ minnu bila ka na olu bɛ sanfɛ ka na sorry sabali sa an ka bɔ aw tɛ o si fɔ c'est-à-dire Payitaw bibi na an b'a dɔn k'a fɔ waati min ni non seulement laadala Mali kuranko a bi gɛlɛya ka kɔrɔ c'est-à-dire période min ni an bɛna se o ma kelen filanan ye min ye i y'a fɔ cogo min na mɔgɔw ka balo n'u ka fɛn caman sigilen bɛ a la filanan ye min ye Mali fanba ye Mamadu Dinɛ mɔgɔw ye an bɛna don sunkalo kɔnɔna na bi ninnu jigiya ninnu kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ bi ni solution ma sɔrɔ nin na a bɛ se ka wolo mun na bon Janjo Masa n kɔrɔkɛ ko ka di ye kojugu mɔgɔ fasa jaleba don mɔgɔ fasa jaleba n'o ye mɔgɔ la vraiment o y'a ko diya kosɛbɛ o y'a ko diya kosɛbɛ mɔgɔ fasa jaleba don mais sinon ale bɛ ka an bɛɛ jagoyalen tɛ ka kɛ Assimi fɛ fo an ka nɔgɔ b'o la quoi moi je suis pas obligé ka kɛ Assimi fɛ donc ne kɛra fɛ o ne ma k'a fɛ o Assimi ye Mali président ye siga t'o la donc ala ye bɛɛ da bɛɛ tɛ ala fɛ siga t'o la donc maintenant bɛɛ ka kɛ Assimi fɛ o ye débat wɛrɛ ye an ka b'o kɔnɔ maintenant nin discours de b'u da ko san 30 on est d'accord san 30 mɔgɔw y'a tiɲɛ d'accord je suis entièrement d'accord an ka sɔn o bɛɛ ma mais olu bɛ yan san 3 a tiɲɛna ka tɛmɛ san 30 kan parce que ne hakili bɛ kurantigɛ ba min na c'était en 98 mais o la soudeurs ni tailleurs tun bɛ baara kɛ sufɛ courant tun bɛ na 18 heures ka tigɛ 6 heures du matin ça c'était le mois de mars avril mai kalo 3 mais Zena 48 heures 24 heures 72 heures par endroit sans électricité et wagati jumɛn nɛnɛ bɛ mɔgɔ la wagati min na hali ventilateur kɛlɛ a la problème ye lumière dɔrɔn ka yelen minɛ donc a tiɲɛna ka tɛmɛ san 30 kan ni san 30 y'a tiɲɛ ni aw y'a ta a man ka tiɲɛ ka tɛmɛ san 30 kan an bɛ ka don sunkalo kɔnɔ se wɛrɛ tɛ jɔn ye koyi minisiri y'a jira i n'a fɔ Isufu y'a fɔ bɛɛ y'a jira ko bɛ président de bolo ni ko Isufu ko mɔgɔ bɛ ka président ka action saboter minnu ko ka Sori ko mɔgɔ bɛ ka président ka action saboter oui président ye transition de wo k'ala bɔ ɲɔgɔn na quoi maintenant jɔn bɛ kuranko kunna sisan yali minnu b'a la ko ka élection kɛ olu de bɛ kuranko kunna wa olu de ye ministre ye wa minnu bɛ kuranko kunna o olu de ye olu de ye EDM directeur sigi wa minnu bɛ k'a fɔ ko ka élection kɛ olu de ye premier ministre ye wa maintenant Assimi ni a ka mɔgɔw olu de ye ministre ni premier ministre ni EDM ɲɛmɔgɔw ye donc ni kuranko man ɲa ministre yɛrɛ ko ka Assimi yɛrɛ de bɛ ka a ko dɔ ɲɛmɔgɔ la ye premier ministre ma bɔ k'a bɛ président bolo président ma kuma ni ministre bɔra k'an ka muɲu ka sabali o kɔrɔ o de fɔra a ye k'a kana o fɔ k'an ka muɲu ka sabali donc sunkalo la k'a fɔ an bɛna sigi ko amélioration bɛ kɛ parce que ne y'o de fɔ nk'ale bi ni n kɔrɔkɛ ko wariko don ne ka hali ni wari bɛ yen bi CNT Asani ka kuma b'a yɛrɛ la hali ni wari bɛ yen bi u tɛ kuran di an ma
allez au forêt. Bon, ne connais pas, ne m'allez quoi. Parce que plusieurs fois. Quoi, il préfère qu'à diviser en main. Ka dibi di ama ka war do fewra al bolo sa so ako kube doni dibi doni di me koro kuma koro do wi ube dibi doni di voilà donc au koro bi ani musaka be mi franc ko rogeta ka parce que moi je suis certain que warti parce que ala meka a to warta war duruta tomina déjà on est en février en 4e émission ni ke. Et c'est prévu à peu près 1400 Nina 100 et à un taux de 8%, il y a calculé, ça fait 112 milliards en moyenne en mode de ça intérêt là. Donc, il y a Jamana Kono, on l'a avec Afomo, il y a Jamana Kono, à intérêt, il y a le Koro, Dalente Jamana la Kavuko, Ami Warmi Dala et Ala Bissarawa. Donc, maintenant, solution Théo. Maintenant, si on menacé, ama amunyu kan sabali o drone lu muju sabali alors anga bo kurango kona isu non jamana de kan oui jamana de nga afo jamana kuntigi ga minge d'abord jamana kuntigi be min a rôle mi jouer je crois qu'à rôle lui c'est très dangereux pour lui-même quand il allait de fembe balé de nakoro fembe hal premier ministre ka kuma chugo fembe balé de bulu o responsabilité ka grama ko jugo bité silinde donc quoi ni mananya ko ça dit que république est gérée tu partages les responsabilités avec les gens premier ministre n'a pas responsabilité ministre n'a pas responsabilité directeur n'a pas responsabilité chacun répond de ses actes donc mais le fait que tout est centralisé à son niveau déjà ça c'est très dangereux flana ça dit que je crois que mo mo do mo famille aller au dedo ça dit que prend nga fombe asimi ko te asimi soutien ce n'est pas un soutien ne donc que soutien ça dit que ni tse ka chef jamana tiki oui et puis les journalistes a rôle de si tu dois dire la vérité, ça dit que tu dois dire les faits tels qu'ils sont, pas tels que certains veulent qu'ils soient. Donc il faudrait qu'on soit très clair. Assimi, Nimbi a fait bi temena et Otribeka Negende, parce que ça ne marchera pas. Il arrivera à Mobabecho. Ni ira Jolende, Jamana Sega bouger ni toina. Ou la tonego, Naire Mania Kabek Preda, de nos faits. Ni Sharia Foita Baligakai, il n'a qu'à laisser la tenue. Et puis à Kadjigi. Donc moi je crois que solution temporaire ou besserasro. Wakati kunguru ni solution besero. Mais je ne crois pas qu'à vous quant aux transition qu'à vous solution définitive besero kurankola. Moi je ne crois pas. OK. Youssouf, mukanga ke puis sungalo sera bamba tigia ka faut peut-être quel est numbela absira ke dumei. Soriga femme et peut-être aller be circonstances ou belenka mais voilà mais il va soro on va faire tinto sori en soro bateau ngono quoi nous transition bateau OK nous transition ga action adamna dans les kunti certainement kunti OK il va répondre à ça OK voilà voilà il va défendre pour 18 août ah ouais même retour faut oublier oh ni nana faut bi comme roté Assimi n'est fait. Et bon, wakati a soro et me côté mina au donner nous. Donc biga fo Assimi côté quoi. Maliga buni Assimini ibeka ni ambey. Wodi kama ibeka borin. Mo ya constaté dit. Tout à fait. Et antemena ko wala. Et malien mo do le malien est résilient. Al jamana nyamo ba fo. O résilience de kanga to ikanga sira malien. Tout à fait. Parce que très bien oh bailema di magele on est résilence tamashem follow ogoro ali chini mugo dobina aba sigi jamana kuna agera voti o akera fenore o abna ba sigi jamana kuna le malien constate mugo ba fo ala ake anga teme ko were la attention donc imana et que mugo fait tout il faut savoir lui dire la vérité o tien mi bi o de ka fo kuranko gele aminbala furaka nyala asiminka bara n'a so abali le boulot il va faut ministre de l'énergie à photogramme il va faut premier ministre à photogramme aka bara di a dombagaw aka sigina olu feino olu ka bara tabala peut-être ou kuma gérer tout comme na encore parce que cela faut que sambisa ko sambisa ba akumi ka gérer di donc aka sigina na a dombagaw feino ou ka gérer ou c'est que il faut corole ou kuma gérer tout comme na Maliga bon gela merci jusqu'à beaucoup merci Idrissa Kabo Kurango kono Kabo Kurango kono ni aga tour samana non attends tout de suite il est bon de préciser certaines choses surtout une chose Idrissa beaucoup de fois ça revient sur cette table là il est soutenu il est transition soutenu oui il y a son transition kono ne de moy menkali il est clé là Kanabla Assimi clé là
ni ne ka contrat be ministre mi bolo ou bien Assimi ka mko bolo ou ka contrat non non mais il y a des journalistes qui ont des contrats avec il y a des journalistes qui ont des contrats mais c'est pas normal et on refuse ces contrats là ils combattent la transition on refuse ces contrats là ils combattent le régime mais je vous en prie j'ai la parole fem fora ma jo ngam go bod fili la ne de ben teke korota ibe kakli la o mo ten o betrobe na ni mi akene o kele flana ni transition tilena ni transition tilena e kan la message di sa kuma tombolo nganga kuma nya ko ko fem fora ma il faut que nga a répéter ni ne ka ni mo gombe kan de transition kono apri na klobe na ka be fanga la kajo ni de côté. Non mais ça, non mais il faut que je précise certaines choses. Il veut très qu'on est bien Mokola. Ne ben Malikodi là, ni taille Malikodi. Ni Sourasi mi be kan de Mokajo. Ni gouvernement mi be kan de Okajo. Mais Mokamambe tableau là. Au lieu de ce qu'a fait qu'à contrôle Okajo. Ouais mais quand ils ont les contrats, mais ni il tire contrat là. Tout le monde ne peut pas avoir le contrat. Mais voilà le contrat. Est-ce que Okanga c'est il kanga gouvernement clair. Et kanga gouvernement clair parce que ton journal n'a pas eu de contrat. Et quand le gouvernement kelewa et quand le régime kelewa bon anga boko no eta imali kodi maintenant anga boko ko na Idrissa mbek makle fina les gens oublient quelque chose hein. Le Mali est en guerre le Mali est en guerre moko bayina oroko aujourd'hui on doit féliciter cette transition là Agnès Kidal Soro qu'on a perdu pendant plus de 12 ans tout à fait mais sûrement Chigo au Tegerefola. Je vous en prie. Mais c'est-à-dire maintenant le dernier point c'est que ce n'est pas un pays stable, c'est un pays qui est en guerre. Ah bah non. Donc c'est bon. Il souffle le dernier point. Mais le dialogue intermalien, Mali Bora, en tout cas Mali ni AS Diamono Bora CDAO là, il a fait lettre à Focho Mina, dialogue à côté d'Alger Fana Kou Boraï. Donc ni beko fait à Koukou à Aye Kafoko Diamana Yamo ya initié quand un remo kasi Kokma. En tout cas pour que France soit regardée là. Juste cette fois-ci tout OK. Non Idrissa, au Akilna nous kaï. Chaque fois que les Malais ou les Jamana continue à Malais ou la Vassili, à Jamana crise de Chubabi, Jamana de Wumbe Yoromin, à Wassega France ou Lula, je crois que c'est une bonne chose. À forme quand même fond et mouillé. Parce que ni dialogue in Jatemine, ni ta chef le chef la Sabanate, presque Béake, Atete Yake, Ibeka Yake chef la conférence d'entente nationale, dialogue national inclusif. Donc à Oulu Bekera, mais à Béaboutira Bouna, à ma résultat tangible Yakola. Et là, je crois que Amegata sera des faits. C'est vrai, moi, je choisi le comité de pilotage. Mogonyanama Bala, Mogonyanama Baobala, et Mounou Mali, Mounou Kano, du Sukuna. Mais voilà, au Mali Fanado. Donc, où est le problème? Mounou Vele Kanala. Parce que bien yami jatemine ka foko bambarachi munu marfata malikama ou ko lu sentala déjà au lieu exclure bon au lieu exclure mais munu bana kana non hal nu bana kana je crois que hal ça nous banendo est-ce qu'il faut non moi je pense que état ka rôle bien ça dit c'est de faire en sorte que hal ni be mo ressort be ma casser mal la goy et c'est dola ninti sola ni monsieur dola sola donc moi je crois que ma ba mal là ça. Donc, ça dit qu'il y a de telle sorte que, par exemple, mais c'est un exemple de ça, peut-être ça ne va pas plaire à certains. Et pourquoi ne pas impliquer, par exemple, l'imam Diko? Imam Diko, Gaseka Bambarachinu, ou Gasekana, Imam Diko et Gaseka bien participer. Ça dit qu'il y a un peu maliko de l'antémorokola. Donc, nous, avec ça, oublié, ça dit que. Il y a des journalistes qui ont révélé même les rachbash, les. Voilà, ça dit que réconciliation est meilleure. Ça dit qu'il y a prisonniers, prisonniers d'opinion, ou le Bekaseka Bla. Alors, ça n'y a que ça, Bagboga. Munu tunga sur Bagbo là, ou nous kasola yubla, munu ga sur Guillaume sur la yubla. Ça dit qu'au nom de la réconciliation. Parce que nous faisons la justice. Voilà, oui, ça dit formule parce que ça passe président. Au charia fana au droit d'aller, mais c'est qu'à amnistie ou, avec que gracier. Voilà, donc moi je crois que à Kaïmé, compte tenu de la Kamanagai. Issouf, dialogue intermalien. Voilà ça kuma kuncha ninga kuma tobe beoma un journal est différent d'un journaliste. Un journal est entreprise. Tout à fait.
donc journal ga contrat soro o est normal là comme télé ga contrat soro radio ga contrat donc c'est une entreprise qui mime ma balo très bien mime impôt fana sara et mime impôt sara jamana et journal ga ni fou de babolo ah bien sûr et be mon registre de commerce et journal là faut mo ko de femme ni commerçant se ga ta marché ni journal bi se ga ta marché ni journal sigi kan peut-être comme Sori n'est pas chef d'entreprise à tout au don quoi donc et pour que gabo au kuma kono ka majite ay may wali ko kuma do dialogue inter malien yi ga kuma ku je kuma dialogue inter malien na bi ga ke to forme kay mais fond c'est inquiétant c'est vraiment inquiétant al forme yere tiena ne gon nga gordi bari bala peut-être kuma ni jama di be cheya ko do kuna et ne bolo ni jama chara anafa be doga pourquoi tiron vira ou bien mo ça ba do kunteta oluba accord mo minu tale fleta ne bolo nunu ne kunga wele ka fo ku gana dialogue mo minu ganga wele u gan wakilna di no lu kera ala ben bagawi donc iba ye kuma do la voilà iba soro kuma do la itise ga kuma fo ga se yoro do ma quoi donc o kera ne bolo madia formula mais fona anga ulaje à l'œuvre anga la una se ga minige et on espère que et comme kora photo mais nous on y jugera parce que leader d'opinion nous chama jugera afin fait que sera ben jugera au moins chez un kele donc oluga se ga fin et kora photo na au fona tieni imam diko bi $1 akera très digno mi malini mo nous et pourquoi ne pas l'utiliser aujourd'hui walman ni mo fana mangwe sabuba fana ba aba là donc ola absega utiliser bi voilà ça frère on a mis ga fo tiere la ga dialogue intermalien il gagne taille mais d'accord il kana ala ga makana tana yoro jam non tetana yoro jam le plus rapidement non mais kana joro ça ne taille maliko de ne te joro mais ne tem faso kele abara lezi parce que on kumana ya fendoma mbe bla ou fanga tikla mola parce que on m'a dit non il faut le dire je veux pas polémiquer ah non je veux pas polémiquer parce que nyaye politicien do bébé Abuja parce que olu kun bɛ tradition kɔ mais u ma fɛn sɔrɔ olu tagara dɔw fana bɛ jamana wɛrɛ dɔw la olu kun bɛ tradition kɔ u ma fɛn sɔrɔ ko k'olu wele ka na ko est ce que olu ta ye faso ko ye Idrissa ne bɛ ka min f'i ɲɛna non écoute-moi bien ils sont maliens c'est parce que le Mali existe alors ils sont maliens parce que le Mali existe non ils sont maliens parce que le Mali existe alors n bɛ fanga kɛ ka jamana mara c'est parce que jamana de bɛ yen jamana min kun tɛ yen ka ban mɔgɔw dɔw y'o ɲini k'o di an ma an ka sabali sa an ka kɛ jamana ko ye parce que ne m'a fait sur même façon qu'elle met jamana marabagaw kele o te faso koyi ne tato Idrissa mais ta si blaqué Kanyasi Arma Samasikouma il était le porte-parole de ce dialogue intermalien il a rendu hier mami don andalemba la kafo doya fo barokono kafo mamunumbe ka dialogue piloté ma nyanama ba chamambala parmi les 40 qui la commission mbema kemeni ma binani mi don a commission kono nya be to lajɛ a be ma ɲanama bawdi donc ka damene anye ke wara sɔrɔ ka damene région be cette fois-ci thématique munu tara dialogue be damene région kɔnɔnaw la ka taa se togodaw ma mais ANR kɛra par commune aw bo kɔnɔ sa an ka wo o de problème ye aw bo kɔnɔ ayiwa chose rapidement moi je pense que ça sera un dialogue watibana ça sera un dialogue de trop parce que un dialogue caman kɛ o recommandation be yen nɔ et puis hali mɔgɔ minnu taara ka bila ni ɲɛmɔgɔ la o kɛra o dialogue dɔ ɲɛmɔgɔ ye olu ye laɲini minnu kɛ olu laɲiniw bɛ min ne kun ala o ɲininkaliw kun kan ka kɛ bon moi je pense sincèrement que Mali problème tɛ charia ko ye Mali problème tɛ loi ko ye mais Mali problème ye charia minnu b'an bolo a bato baliya Mali problème y'o de ye maintenant ni teliya min bɛ ka kɛ ka taa nin fɛn in na ne bɛ fɛn kelen min y'a kɔfɛ ne bɛ siga min na o ye k'a fɔ ko transition ka taa maana bɔ ka dɔ fara transition kan parce que kalanso kalan kɛ oui mais parce que a fɔra sujet sans tabou a fɔra ko sans tabou président de fɔ commission président de fɔ comité de pilotage ko sans tabou ko sujet bɛɛ bɛ discuter mais f'an ka mɔgɔw rappeler dialogue ni nana cogo di logique jumɛn kɔnɔ parce que an kun bɛ accord de la o accord kun b'an ni bamanci dɔw de cɛ ko accord de bɔra yen n'a fɔra an ka sigi ka kuma o kɔrɔ an bɛ sigi ka kuma ni jɔn ye minnu kun ye marifa ta u ye marifa ta kun jumɛn na minnu y'a ta k'u bɛ jamana tila minnu y'a ta ko ka na diinɛ wɛrɛ ne hakili la logiquement ni
d'entrée de jeu, Nyangolo Sintala. Ils sont impliqués à Forokomou, dans le giron de la République. Au nom de la réconciliation, au nom de la réconciliation, moi je pense qu'aucun sacrifice n'est de trop. Fango Fongoye, Amake Mala, Damna Dje Jamano, Jamana, la guerre mondiale Kera, au Labana Tabal de la Moro Fara, Kelo Kelekera, Kamoro Bononuna, Fralisou Peke, à peine Labana Tabal de la. Donc, au nom de la réconciliation, au nom de la paix, aucun sacrifice n'est de trop. Aujourd'hui, ni la Nini, Kanani, Beni, Basi, de Yanga, Jamana Kono, Minu Marfata, ou Marfata, Kumuna, Kanga Ninigo Kuna, From Numesro Kuna Kofu. Mais si d'entrée de jeu, Angolo, c'est là, au Koro, la Simi Mitake, au Tidal, Talaman Fouila, ko doka fera transition ka parce que au sujet de fois donc on est là donc sinon ce sera un dialogue de trop. Il faut faire l'état des lieux de tout ce qu'on a fait comme recommandation et surtout Anier min labankera à Forako aux recommandations c'est exécutoire à le président Benalé. Bon moi je vois très mal en même temps c'est que mal pour l'homme donné nous maintenant courant mino donné tambolo o munu marfata o marfata ko mena mais non c'est moral la ne on ta do en même temps c'est que mi fo ko na ni basiki ni no nga jamana ko. Merci beaucoup Paitao ambifo amba la memba na la jeba bela de l'info ni mi dansigi bi 7 là mais ni ma wolen tunye Boubacar Paitao ye kase karo ka fo Youssouf Sissogoma ani Youssouf Koulibaly kase Sori Ibrahim Diallo ma amba jigia ka fo ambe famuya la soro kibara dileuna bordo kun sabaye be kado AS jamano kun kibara be ni watina CEDEAO konnana anya hakilna di okan otemene ko boy ministre Bintou Kamara ka bola ayara ka fo ko halibi wele be blamalde ma kanga munyu kan sabali wara ka fo ko lala akuni fura soro le biso magbele adonia na vo sorry munyu ka sabali ko rajme alors intermalien hakila moyu ka hakila dio fanaka amajigi ya ka fo ni bela jele kunti dore marabaw fanaka a mairie ka fo kuna foni dibo be kado kibara munu lasoro bolon francheo ani kado ka fo mi no bitalike jatimno konnana akunye ka bla sara du ko luke ni me dansigi bi